siri cogo jumɛn la bi a bɛna i da don olu bɛɛ lajɛlen na ka walawalali caman bɛna nin thème in kɔnɔ ni masa ka jɛ an bɛ fɛ k'a dɔn folikan jumɛn de bɛ Banikɔ Musa bolo ka ɲɛsin kanubagaw ni lamɛnnibaga jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fan bɛɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين الطاهرين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أمي على فوق على بركة ألف سنة سيسو أمبوكا ميجا سانفبي الله سبحانه وتعالى كجيمنا anga foli be mawye mahunu sigida ni wati la utlo nyegere jo kan lame kusobe amani ni ala fe kuma mu bena gwanda ala kan ne sabati ala amen amen kilo nyuma munu man la be ya rabbi ala ka duma ya rabbi na ko munu be ani olula ala ka bela jeli ala ko ke chiba kanu kama salli ala rasul Banikɔ Musa mi fo ki wale ɲuman dɔn yeli bi kuma so kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka ni sara ni hɛrɛ donc bi an y'i wele an i kana kuma thème ba kan n'o ye walandaba ye n'o de ye furu ye n'i ye furu ta k'a lajɛ furu ma dɔn tuguni furu tɛ ka dɔn quoi furu yɛrɛ ye mun ye an ka fɔlɔfɔlɔ la furu ani bibi na furu danfara jumɛn de bɛ o cɛ ani ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma denmansaw bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la furuko in na walasa furu bɛ ka siri cogoya min na an ka se ka kɔrɔlen furu siri cogo k'olu ta ba la cogoya min na donc an y'i wele o la an bɛ fɛ k'a dɔn furu yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ. Alhamdulillah, an bɛ ala fo ka ala barikada kosɛbɛ ka ala wale ɲuman dɔn ni bi donba ye i n'a fɔ ala y'a fɔ cogo min na furu ti dɔwɛrɛ furu kun ye min ye ka kɛnɛma ko ni sokɔnɔ ko o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ne cɛ i y'a faamu wala bani adamaden tɛ se ka kɛ i b'a fɔ bagan bani adamaden tɛ se ka kɛ i b'a fɔ wulu i y'a faamu o y'a kuma yɛrɛ bilalen a ba la kosɛbɛ donc ka se k'an n'olu différence ka bɔ ɲɔgɔn na o de nana ni furu ye kosɛbɛ ala subhanahu wa ta'ala ka furu dekun filɛ adamadenw ma ni cogo la a ko a ye furu nin ye ne ta ye mɔgɔ si kana s'a ma o tɛ dɔn ni furu ma kɛ o kosɛbɛ wala mais diɲɛ laban in na ko caman bɛ ka kɛ bi o tɛ ala subhanahu wa ta'ala ta ye bari ni bani hadamadenw taara ala ka sira fɛ an tɛ sɛgɛn fɔlɔ furu tun bɛ siri cogo di cɛkɔrɔba de tun bɛ ni denkɛ caman b'a bolo ni furusiri turu sera min ma sisan a kan ka muso ɲini ka di min ma cɛkɔrɔba bɛ taa muso ma minɛ cogo di a b'a fɔ karisa n y'i denmuso ɲini i y'a faamu a b'a ɲini ni e yɛrɛ ma kɛ hakilima ye a bɛ kɛ ɲɛna ko cɛkɔrɔba in yɛrɛ de bɛna denmuso in furu or que a bɛ fɛ k'a d'a den dɔ de ma e yɛrɛ t'a dɔn denmuso cɛ ye min ye denmuso t'a dɔn ale yɛrɛ cɛ ye min ye wa cɛ in yɛrɛ t'a dɔn muso jumɛn bɛna d'ale ma fɔlɔ furu tun bɛ taa ni cogo de la o fɔlɔ wolofa yɛrɛ tun tɛ den ɲini dɛ i y'a faamu kosɛbɛ awa denmuso fa a wolofa a tun tɛ taa ɲini o la ni fa dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen wali fa kɔrɔkɛ dɔ fa balima dɔ dɛ denmuso tun bɛ taa ɲini o de la kosɛbɛ o tun ye fɔlɔ furu taa cogo di i y'a faamu pour que barika ka don furu la fo an ka segin kɔrɔlen ninnu ma i
bari furu caman bɛ yen bi a bɛ siri dimanche a bɛ sa tɛnɛ kun wɛrɛ t'a la furu don cogo n'a bɔ cogo de don maa ni bɛɛ man ka furu kɛ bari danbew yɛrɛ cogo tɛ kelen ye i y'a faamu maa dɔw bɛ yen danbe b'u la olu b'u danbe kɔlɔsi kosɛbɛ i y'a faamu voilà donc an ka kɔrɔlenw kun dɔ ye o ye o de ye awa faga furu ni furu tun bɛ kɛ a tun bɛ taa ɲini cɛ dɔgɔkɛ n'o ye awa furumuso ma muso min kan ka ɲini a fa o dɔgɔkɛ wali fa kɔrɔkɛ a tun bɛ taa ɲini o de la woro tun bɛ taa di o kɔrɔ tun ye mun ye parce que ni bɛn ma kɛ furu la dɔ bɛ se ka kɛ delikɛbaga ye mais n'a y'a sɔrɔ a ɲinina fa yɛrɛ direct la delili tɛ se ka k'o la ɔ fa dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen olu bɛ se ka taa delili kɛ nka an ka bi furu bɛ cogo di furu bɛ bɔ kɛnɛma de ka don fa ni ba sigilen kan i y'a faamu npogotigininw ni kamalenw olu bɛ ɲɔgɔn dɔn de ka furu daminɛ kɛnɛma ka sɔrɔ ka na don n'a ye aw sigilen kan nin de ye an ka furu caman barika ban nin de y'a to den barikamaw tɛ ka sɔrɔ fiyewu bari n'aw ye ɲɔgɔn dɔn bɛɛ da kan n'an ma bɛn a la a bɛ tila ka taa ɲɔgɔn bila yen ɔ ladilikan min bɛ ne fɛ ka fɔ o de ye halisa an ka segin danbe kɔrɔlen ma maa bɛɛ lajɛlen ni danbe don wa dugu bɛɛ n'a danbe don an fɛ yan Mali an danbe kun ye min ye an danbe kun ka gɛlɛn an bolo kosɛbɛ an danbe ani an ka hɔrɔnya o kun ka gɛlɛn an bolo kosɛbɛ ɔ nin fɛn fila filɛ ni nin pɛridila maa min bolo i ka silamɛya tila saba ye fila minɛli la a tɔ ye kelen ye donc laɲini ko ɲuman bɛ Ala bolo an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o d'an ma lamɛnni kilo ɲuman bɛ a bolo a k'o di an lamɛnbagaw ma ci b'a kanu kama sɔli ala rasul Sheikh Baniko Musa an bɛ segin ma ka na nin waati in na i b'a ye an ka bi bina furu yɛrɛ la donc tiɲɛniw caman fanga ka bon i n'a fɔ i da bɔra ka s'a ma sisan furu mana siri bi peut-être i b'a ye sini walima sinikɛnɛ i b'a ye furu bɛ se ka bali ka sa donc mun de bɛ ka o ko caya quoi mun de bɛ k'o caya bon furu o caya kun tɛ dɔwɛrɛ ye ni maa yɛrɛ kɛra i yɛrɛ muso ɲinibaga ye ni sisan tɛ fɔlɔ denmisɛn kun t'a yɛrɛ ka muso ɲini cɛkɔrɔbaw de tun bɛ muso ɲini bari olu bɔra ko caman na u bɛ ko caman dɔn n'an ma segin olu kumakan ma k'u lamɛn an bɛ bi dingɛ caman kɔnɔ dɛ olu ka ladilikanw de bɛ se k'an bɔ dingɛ caman kɔnɔ i y'a faamu n'i y'a jateminɛ k'a filɛ furu caman bɛ yen bi a bɛ siri a tɛ mɛn a bɛ sa o tɛ dɔwɛrɛ ye o ka mɔgɔ ta ka muso furu cɛɲa kama a caman bɛ na n'o de ye or que fɔlɔ muso tun bɛ furu mun kama ninnu ka du danbe b'a kɔnɔ ninnu ka du a tɛ sɔn nin ma ninnu ka du nin de bɛ yen muso tun bɛ furu nin de kama muso tun tɛ furu k'a cɛ ka ɲi muso tun tɛ furu k'a jɛlen don mais diɲɛ laban in na o de ka ca nin dɔrɔn de ye ko ye nin de kama furu caman bɛ siri dimanche a bɛ bɔrɔtɔ tɛnɛ i y'a faamu kana taa ɲini yɔrɔ jan nin yɔrɔnin de don mais n'an seginna an ka cɛkɔrɔbaw ma k'u lamɛn u k'an bila sira ɲumanw kan walahi an bɛ ka bin dingɛ caman kɔnɔ an tɛ bi o kɔnɔ a kana jɔ olu kumakan wa a kana jɔ u ka bilasiralikan na dɛ olu b'i bila sira min na a b'i bɔ fili min na i bɛ san 20 kɛ i bɛ k'a ko ɲɛɲini walahi i tɛ bɔ a fili la o kama denmisɛn min bɛ yen n'a bɛ gɛrɛ cɛkɔrɔbaw la i b'a sɔrɔ ale ka hakilina ani denmisɛn minnu yɛrɛ dama bɛ jɛ a ka hakilina tɛ kɛ kelen i b'a sɔrɔ ale ka kodɔn bɛ k'aw bɛɛ ta sanfɛ san 80 ko ale b'a dɔn k'a to san 20 san 100 ni kɔ ko ale b'a dɔn k'a to san 20 bon ɲɛ tɛ sɔrɔ f'an ka gɛrɛ u la de i y'a faamu tant que an mabɔlen n'olu la an bɛ ka ko bɛɛ kɛ an yɛrɛ ye relation min nana diɲɛ yɛrɛ ɲagami ka se nin bɛɛ la wari tɛ yan wari don bari fɔlɔ dɔrɔmɛ 5 tun bɛ min ɲa bi 2000 tɛ se k'a ɲa wari barika de banna i y'a faamu maaw ye wari fisaya ni fɛn bɛɛ ye donc an k'an janto an ka maakɔrɔw la an ka gɛrɛw la n'o kɛra fɛn caman bɛ yen a bɛ k'an sɔrɔ bi futinɛ la furu kɔnɔ walahi o t'an sɔrɔ donc bɛɛ lajɛlen k'i hakili to in na inchallah Sheikh Baniko Musa an b'i fo dan tɛ foli min na an ye faamaw caman sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ la furu ani bi bina furu i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra sisan k'i da se a caman ma donc nɛgɛ karafe i bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ nin waati in na Sheikh Baniko Musa an bɛ segin ma ka na nin waati in na an b'a ye an ka furu dɔw i b'a ye dɔw bɛ furu nafolo u b'a sɔngɔ dama tɛmɛ kojugu donc ladilikan ka ɲɛsin o maa ninnu ma donc u ka o dabila u b'o baara min na donc u ka segin o kɔ i b'a ye furu bɛ sirila bi cogoya min na donc i b'a ye furu nafolo ka ca donc o bɛ caman siran ka don furu la donc an bɛ fɛ ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fan bɛɛ. alhamdulillah i ka ɲininkali diyara n ye Alfuseni Sisoko kosɛbɛ i ye ɲininkali min kɛ sisan kuma balo dɛ kosɛbɛ an bɛ waati min na sisan furu nafolo caman bɛ yen a da ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i y'a mɛn cɛ caman yɛrɛ tɛ ka se ka furu kɛ bi
a bɛ ka bɔ nin yɔrɔ in de la ne cɛ i y'a faamu n'i bɔra muso nɔfɛ sisan k'i bɛ n'a furu i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ bɛ min dépenser muso yɛrɛ furuli la wallahi i bɛ san 5 kɛ ka baara kɛ pour que i k'o wari de récupérer ka don ne cɛ i y'a faamu n'i bolo t'i kɔ sɔrɔ bi furu kɛli ma nɔgɔ dɛ halisa ladilikan min b'an bolo ka se an mansaw ma an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw u k'a lajɛ halisa diɲɛ ye kuntagala surumani de an ka cɛkɔrɔba n'an ka musokɔrɔbaw olu yɛrɛ ka waati la a ka bon d'a ma i y'a faamu olu ka waati la furu tun bɛ kɛ cogo min u yɛrɛ b'a ɲɛdɔn i y'a faamu rasulu sallallahu alaihi wasallam a tile la muso dɔ furula kuranɛ suran 1 pe kama dɔw yɛrɛ ko k'a tɛ suran bɔ ko haya o yera cɛ kunkolo la dɔrɔn o kɛra ka muso furu siri muso furu la i y'a faamu furu nafolo gɛlɛyali a dama tɛmɛli man ɲi n'a gɛlɛyala ka se yɔrɔ dɔ yɛrɛ la i b'a ye a bɛ sanji ko gɛlɛya dugu kɔnɔ dɔnnibagaw yɛrɛ b'o dɔn ni furu nafolo gɛlɛyala dɔrɔn i b'a ye samiyɛ fɛ a san tɛ maaw wasa i y'a faamu bari ala subhanahu wa taala ye diɲɛ da kana n'a kɔnɔfɛn filɛ a y'a da k'a di hadamadenw de i b'i cogoba fan kɔnɔ i bɛ gɛrɛsɛgɛ ɲini fan bɛɛ fɛ i bɛ ɲinini kɛ fan bɛɛ fɛ ni yɔrɔ dɔ gɛlɛyali ma i ka taa yɔrɔ wɛrɛ o ala de ye nɔgɔya kan ye donc n'an ye nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn ye o b'a to ala b'an dɛmɛ donc furu nafolo dama tɛmɛli a ma nɔgɔn voilà bani ko musa an bɛ fo k'i wale ɲuman dɔn dante foli min na an bɛ segin ma ka na nin waati in na an bɛ fɛ i ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin jeunesse kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma denmansaw ma i b'a ye dɔw yɛrɛ bɛ yen ala bɛ se kɛ u ye nka u tɛ furu yɛrɛ de kɛ u tɛ furu fɛ fiyewu donc ladilikan ka ɲɛsin o maa ninnu ma u ka segin u kɔ cɛtela la. n b'a daminɛ mɔgɔ min na o ye jeunesse ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musomaninw u ka sabali u k'u basigi i y'a faamu musomani o musomani e tora polopolo la cɛw ɲɔgɔn cɛ kɛnɛma bɛɛ da kan a bila i kunna i tɛ furu dɛ bilahi n'a cɛmani kelen o kelen wulila muso furu la u bɛ taa suturalen maralen u bɛ t'o dɔ de ta du kɔnɔ ka taa n'o y'u ka so nka e min b'u cɛla o bɛɛ bɛ k'a fɔ i ka di n ye i ka di n ye nkalon don dɛ i nɛgɛkan don donc i fara i yɛrɛ kan i k'i yɛrɛ danbe dɔn i k'i sigi so kɔnɔ i y'a faamu n'i yɛrɛ la an ka réseau sanfɛ bi walahi i ɲɛji bɛ bɔ bari i k'a ye yɛrɛ musomani ka bɔ k'i sigi telefɔni ɲɛfɛ k'a fɔ n bɛ cɛ ɲini na diɲɛ waati dɔ sera dɛ waati dɔ sera n'i tun ye nin kɛ fɔlɔ i tun bɛ kɔrɔ ka sa i t'i cɛ si sɔrɔ ka woro bɔ i nɔfɛ o tun ye fɔlɔ danbe de mɛ diɲɛ laban in na ko caman bɛ ka kɛ ladilikan min bɛ n bolo k'a fɔ olu ye fɔlɔ-fɔlɔ u k'u sabati u ka sabati u ka alakira ka taa sira minɛ u ka sira in labato n'u ye silamɛya labato maa o maa y'i tilen a fɛ muso la e t'i mɛn i bɛ furu mɛ n'i y'a ye i bɛ ka mɛn k'i ma furu halisa i ma tilen ala ko in ma dɛ muso o muso tilela ala ko in ma walahi i t'i mɛn i bɛ furu ala yɛrɛ bɛ fataw k'i ye i bɛ furu quoi i y'a faamu donc o ladilikan fitinin bɛ n bolo awa k'o lase n kɔrɔmusow ani dɔgɔmusow ma n'u sera k'a mɛn alhamdulillah bari diɲɛ ti to bolo kelen kan wa diɲɛ don ka ca fana ni ala sɔnna o tɛmɛlen kɔfɛ an falakaw n'o ye jeunes ye ladilikan min bɛ n bolo ka f'u ye u ka ala subhanahu wa taala ka taasira in filɛ i y'a faamu u ka ala ka taasira in filɛ halisa u k'u cɛsiri a fɛ bari ala ko caman b'a fɔ da la a ma se dusukun na dɛ i bɛ walimusow to yen hali muso min ma furu kana to i n'a ka fɛrɛ k'a sɔrɔ furu ma tɛmɛ o cɛ haramu don a ti bɛn i y'a faamu wala mɛ cɛmani o cɛmani b'i danbe dɔn ni ladilikan in to o tigi nɔfɛ dɛ bari n'i b'i danbe dɔn i tɛ sɔn k'o kɛ o maa o maa b'i danbe dɔn an fɛ yan mali danbe kɔrɔ t'o ye o mali danbe la fɔlɔ an ka so n'o ye an ka burusi kɔnɔnaw ye ni sɛnɛkɛ waati sera muso tun bɛ di bɛɛ ma mɛ est-ce que furumuso don muso min tun bɛ d'i ma a bɛ kalifa i la de hali ni kala y'a wɔrɔsi ko sɔmikɛla la ko dɔ la e ta tiɲɛna pewu wa i y'a ka kabila bɛɛ kuma suli o tun ye fɔlɔ de muso bɛ kalifa i la fo ka taa o muso kɔrɔbaya fo ka taa o furu o bɛ e ka mara kɔnɔ i y'a faamu o tun ye danaya ani danbe sinsin o de tun bɛ yen fɔlɔ mɛ bi bi in na n'i y'a kɛ tile 3 i bɛ koma kɔfɛ i bɛ kasi
bari diɲɛ bɛ yɔrɔ min diɲɛ ko ka ca an b'a f'u ɲɛna halisa u ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la u ka ladilikanw lamɛn u ka sabali u ka ladilikanw lamɛn bari olu ka kumakanw o de bɛ se k'an bɔ dingɛ kɔnɔ dɛ kana jɔ o la ko cɛkɔrɔbaw don bi fɔlɔ jeunes kun don dɛ wala u ye fɔlɔ gɛlɛya ye ko filɛ ne bɛ k'a kɛ nin u tɛmɛn'a bɛɛ fɛ u ye kɔlɔlɔw sɔrɔ a la a dɔw yɛrɛ kunnajara a la i y'a faamu olu de bɛ se ka na ladilikanw kɛ k'an bɔ sira kolon kan ni k'an bila sira ɲuman kan bari denmisɛnnin bɛ fili kosɛbɛ denmisɛnnin fili man go i y'a faamu an ka fili ti dɔwɛrɛ ye o ye diɲɛ bɛ waati min na technologie n'a ɲɔgɔnnaw o de b'an fili mais ninnu ka kumakanw o de bɛ se k'an tilen bari olu tilela technologie kun tɛ ladilikan min bɛ n bolo ka f'u ye dɔrɔn u ka sabati u ka maakɔrɔw lamɛn u k'an danbe ɲini k'a dɔn u ka segin an danbe ma n'o kɛra gɛlɛya minnu filɛ nin ye walahi ala b'an dɛmɛ ka bɔ a la bari ala tɛ gɛlɛya jigin waati si fo k'a sɔrɔ a ye ala subhanahu wa taala tana tiɲɛ nka maa o maa mage b'a danbe la k'i mago b'i bɔkolo la i mago b'i danbe la ala ka dɛmɛ dɔ b'i ye i y'a faamu bari o ye kumakan de ye ni ala sɔnna a ma ba ni ŋɔ musa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na an bɛ segin ma ka na nin waati in na donc an bɛ fɛ i ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin i b'a ye denmansa dɔw bɛ yen cɛw bɛ b'u denw nɔfɛ kuma caman donc u b'a fɔ karisa bɛ kalan de la donc karisa bɛ kalan na donc kana to o la kana to o la denw bɛ to tiɲɛ na kɛrɛdaw fɛ donc ladilikan ka ɲɛsin o denmansa ninnu ma u k'u jɔ o jɔyɔrɔ la o baara min bɛ ka kɛ walasa dan bɛ se ka k'o la cogoya min na. ni ala sɔnna yanni n k'o jaabi i tun ye ɲininkali dɔ kɛ fɔlɔ k'a fɔ minnu bɛ yen se bɛɛ b'u ye mais u tɛ sɔn furu ma u ka sabali dɛ diɲɛ bɛ waati min sisan ko ka ca n'i y'i ban furu ma n'i y'a dɔn k'a se b'i ye baasi t'a la mais n'i kɔni ka d'a la n'i y'a ŋaniya siri k'a fɔ k'e tɛna furu mais n'i ye tulonkɛ kɛ ala b'i mago sa la i y'a faamu bari ko ninnu tɛ kɔrɔbɔ ko ninnu bɛ taa ɲɔgɔn nɔfɛ ni n'i y'a ye ala ye furu latigɛ an cɛ k'a fɔ a ye furu kɛ a ye furu kɛ a y'a kɛ kun min kama e t'o dɔn o kan'o ɲini k'o dɔn yɛrɛ bari ala ye ko bɛɛ lajɛlen dɔn masa de i y'a faamu ni ala y'a bila yɔrɔ min dɔrɔn a bila yen kana tɛmɛ ala ta n'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn i bɛ don fili kɔnɔ i y'a faamu o tɛmɛlen kɔfɛ minnu b'u denw bloqué k'a fɔ a bɛ kalan na fɔlɔ den furu nafolo ni fɛn bɛɛ saralen don i bɛ farati la dɛ i bɛ farati la parce que i y'a kunbɛn n'i y'a cɛ ma k'a bɛ kalan na ni cɛ wɛrɛ taara tulon k'a la bilahi lahara ala b'i don tasuma la bari cɛ ye wari ni fɛn bɛɛ sara ka ban cɛ de ta don dɔ y'a k'a furu siri kan'a kunbɛn n'i y'a ma k'a bɛ kalan na dɛ wala muso ka kalanko ni fɛn ninnu a caman ye ko wɛrɛ de ye bari muso bɛna taa siri jɔn na cɛ tɛ yan wala muso bɛ taa siri cɛ de la fɔlɔ an yɛrɛ danbe wagati muso tun bɛ taa siri cɛ de la muso bɛ kalifa cɛ de la k'a d'a ma i b'a minɛ fana i b'a don i sogo ani golo cɛ i sera ka wari bɔ ka muso min furu a tɛ daga ye i ka tɔɔrɔ so tigi ma mais adamadenya ŋɛɲɛ t'i ban quoi bari ni adamadenw yɛrɛ n'aw mɛnna ɲɔgɔn kan a bɛ nege bɔ ɲɔgɔn na o ye adamadenya taabolo ye i y'a faamu ko caman b'o kɔnɔ mais muso kɔni kalifala cɛ de la e de k'a minɛ i k'a don i sogo ani golo cɛ donc n bɛ min fɔ denmansaw ye dɔrɔn ni woro bɔra i denmuso nɔfɛ ni cɛ ko k'a mago b'a la waati o waati a bɛ fɛ k'a furu a y'a labila a k'a kɔɲɔ kɛ n'o kɛra a bɛ dɔ bɔ diɲɛ laban ko in na sinon ko caman bɛ yen bi dɛ muso caman yɛrɛ bɛ dugukolo sanfɛ bi u ti fɛrɛ tulonkɛ ma f'u ka furu yɔrɔ nin ye kabako ye ala ye fɛn min daga ko k'a kɛ o kɛlen tuma min i bɛ sɔrɔ ka taa ala kuta k'i dogo furu birifini jukɔrɔ ka taa ala subhanahu wa taala kuta o de ka ca bi kosɛbɛ o ka ca ekɔli taga siraw kan a ka ca baarakɛ siraw kan bureau kɔnɔ donc an bɛ kangari min d'aw ye ka ala subhanahu wa taala filɛ fɛn caman bɛ yen bi ka bɔ ala bolo a bɛ ka gɛlɛya an kan sanjiko gɛlɛya b'o la fɛn caman bɛ yen i b'a ye fɛn o fɛn bɛ yen ni a tun bɛ na hadamadenw lahinɛli kama ka bɔ ala yɔrɔ a bɛɛ bɛ ka na nabo jugu la bi dɔwɛrɛ tɛ o hadamadenw ka tiɲɛni cayara tiɲɛni cayara ala subhanahu wa taala a ye kangari min da kangarida kan in ma lamɛn quoi ni maaw y'o lamɛn ka segin maakɔrɔw ma k'olu fana ka kumakan lamɛn ka don tulo la an bɛ sira min ka nin ye an tɛ fili bani ko musa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na an ye faamuyaw caman de sɔrɔ a la donc an bɛ segin ma ka na nin waati in na donc i b'a ye an ka sigida dɔw fana la musokɔrɔba an balaka dɔw bɛ yen u tɛ foyi de kɛ i b'a ye cɛ mana bɔ denw nɔfɛ balakaw fana b'a protocole caya i n'a fɔ i da sera a ma cogoya min na danbe kɔnɔ mɔgɔw nana danbe kɔrɔw kɔ quoi donc i b'a ye cɛw mana bɔ u denmusow nɔfɛ u tɛ sɔn ka sababu kɛ denw b'olu ka baara misɛnmanin minnu kɛ kɛrɛfɛ donc caman bɛ ban muso caman bɛ ban bi bi in na k'u denw don furu la o kosɔn an b'a caman ye donc ladilikan ka ɲɛsin o maa ninnu ma u ka segin u kɔ joona.
ladilikan caman t'o la n'i y'i den bloqué k'a fɔ k'a tɛ furu bari a bɛ e ka baaraw la a ma nɔgɔ dɛ wala n'a ye tulonkɛ kɛ lahara jɔn don a tulonkɛ in jurumu a bɛ tila e ni den de cɛ y'a faamu den tɛ se ka bloqué o kama ni bi yɛrɛ tɛ fɔlɔ baw da tun tɛ don furuko la wala a bɛ kɛ de ka n'a bonya d'u la mais k'a fɔ k'a k'a bloqué o ye sisan de o tun tɛ fɔlɔ ye dɛ n bɛ ka kuma cɛkɔrɔbaw tulo bɛ na wa musokɔrɔbaw tulo bɛ na danbekɔrɔtigiw tulo bɛ na bɛɛ lajɛlen tulo b'a la donc ko tun bɛ taa nin cogo de la furu tun tɛ sara muso la dɛ furu tun bɛ kɛ ka bɔ cɛkɔrɔba bulon na de faw yɛrɛ dama bɛ taa ko labɛn ka sɔrɔ ka na baw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ ala fo donc dɔ bɔra an denmuso nɔfɛ donc a sama don k'a fɔ aw ye a ye dugawu kɛ ko tun bɛ kɛ nin cogo de la nka bi bi in na n'i ma taa baw fɛ yen min tɛ denmuso sɔrɔ k'a fɔ danbe yɛlɛmala de halisa danbe u k'a jateminɛ halisa wa ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ni segi kɛra danbe kɔrɔ ma sisan an bɛ ka bin dingɛ caman kɔnɔ an tɛ bin a kɔnɔ dɛ ko in bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ danbe in de la y'a mɛn diɲɛ ko caman bɛ yen bi a ka kala n'i ye danbe ko in sen bɔ a la a bɛ nɔgɔya dɛ ni danbe ɲinina k'a ɲɛdɔn ka danbe makara ka danbe tanga ka fara silamɛya in kan walahi an bɛ ka bin dingɛ caman kɔnɔ an b'a lata donc ala ka mɛn ni tulo ɲuman cogoya kanu kama sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Banigo Musa an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na jamukan a bɛ k'i sɛnsɛn ka se a jamayɔrɔ ma donc nɛgɛw karafe i bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an ka segin ka na kumaso kɔnɔ nin waati in na an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ nin waati in na tuguni Alimam Banigo Musa an bɛ segin ka na i ma nin waati in na an bɛ fɛ i ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin i b'a ye an ka bi bi in na du kɔnɔnaw na an ka sigidaw la buramuso ciniw buramuso kɔrɔbaw u si ɲɛ tɛ fɛ ka taa ɲɔgɔn kan donc ni bɛnbaliya carilen don kosɛbɛ an ka sigida kɔnɔnaw na donc ladilikan ka ɲɛsin denw ma denw k'u jɔ jɔyɔrɔ la buramuso fitininw k'u jɔ jɔyɔrɔ la buramuso kɔrɔbaw k'u jɔ jɔyɔrɔ la walasa taaɲɛ bɛ se ka tabati cogoya min na an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye. Alhamdulillah e yɛrɛ ye kuma fɔ ka ban jɔyɔrɔ ko in de ye ko ye o la buramuso cini buramuso kɔrɔba bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don halisa ko in ma faamu de y'a faamu ni ala y'a latigɛ ko muso fila wali muso saba muso naani k'aw bi jɛ cɛ kelen na i se t'o la dɛ i se t'o la ala de y'a latigɛ donc a bɛ fara ɲɔgɔn kan a b'o ko dilan ni hakili ye o tɛ dilan ni futinɛ ye o tɛ dilan ni balawu ye o tɛ dilan ni datigɛdala ye o tɛ dilan ni foyi ye fo n'a kɛra ala subahanahu wa taala ka taa sira ye nin sira in de ma faamu ni ala ka sira in faamuna dɔrɔn ko caman bɛ yen a bɛ nɔgɔya an bolo quoi y'a faamu e taara ka na fara muso min kan o kɔrɔ t'i ka fisa ye dɛ i b'a bonya a bonya i ka gasi sigi e fana muso min nana fara e kan i ma fisa n'a ye a ma fisa n'i ye a bonya i ka gasi sigi i ka karama i ka danbe kɔlɔsi i y'a faamu danbe min bɛ ka fɔ nin yɔrɔ in na danbe tɛ kelen ye o i y'a mɛn farafinna danbe bɛ yen awa an ka dugu danbe bɛ yen marakaw fulaw bamananw olu danbe bɛ yen an ka du fana o danbe bɛ yen ni si ni si tɛ kelen ye donc n'a ye ɲɔgɔn gasi sigi ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn danbe gasi sigi ɲɔgɔn ka taa sira kan n'o kɛra Alahu taala b'aw dɛmɛ wa a bɛ den minnu sɔrɔ o bɛ kɛ den barikamaw ye mais ni aw ma bɛn f'aw tora futinɛ de la i b'a ye cɛ tɛ foyi sɔrɔ i y'a faamu wala cɛ tɛ foyi sɔrɔ a bɛ wari o wari sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ aw si tɛna aw sago sɔrɔ wa aw bɛ ɲɔgɔn dusu kasi sa fo ka taa se aw saya don ma wa a bɛ den o den wolo a bɛɛ bɛ kɛ dusukasi denw ye i y'a faamu o tɛ sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ o bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn c'est à dire ka ɲɔgɔn don futinɛ kɔnɔ a bɛ sɔrɔ o dama de fɛ ni musow ye ɲɔgɔn faamu dɔrɔn baara banna muso fila cɛ kelen foyi man ka bali k'aw ka dɛsɛ ka bɛn o bari ala kira ka sariya don ala subhanahu wa taala de y'a daga k'a fɔ muso t'a fɔ naani ɔ n'aw naani nana ɲɔgɔn sɔrɔ so kelen kɔnɔ a b'a jate minɛ a bɛ ɲɔgɔn bonya a ka ɲɔgɔn gasi sigi min ye kɔrɔ ye o ka bila place la min ye dɔgɔnin ye a ka bonya a ka dɔgɔninya kɔnɔ n'o kɛra ala subhanahu wa taala b'aw dɛmɛ donc ladilikan min b'an bolo ka f'u ye dɔrɔn u ka ɲɔgɔn minɛ aw minnu bɛ du kelen kɔnɔ aw ka kuma man ka bɔ a ka so kɔnɔ ka taa fɔ kare kɔnɔ yɔrɔ wɛrɛ ka taa fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye fo da kana don aw ni ɲɔgɔn cɛ kuma la o man ka kɛ ko ko n'a bɔra aw ni ɲɔgɔn cɛ aw kan ka kuma a ka bɛn a la donc ne bɛ nin ladilikan kunkurunin fɔ an baw ɲɛna minnu ye sinamusomaw ye sinaya yɛrɛ ye kuma dɔ de don ten sinon sinaya tɛ yen kɔrɔ ni dɔgɔya de don i y'a faamu e nana min sɔrɔ furu kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli o y'i kɔrɔ de wala hali n'i b'a ɲɛ san 100 o y'i kɔrɔ de donc u ka ɲɔgɔn gasi sigi dɔrɔn u ka ɲɔgɔn bonya bɛɛ ka ɲɔgɔn bila i ka minɛn kɔnɔ n'o kɛra ala subhanahu wa taala bɛ barika don a ka denw na wa ala b'aw jiti
Aliman bani Musa mi fo ki wala ɲuman dɔn tan tɛ foli min na an ye faamaw caman sɔrɔ yen na an bɛ segin ma ka na ni waati in na donc an bɛ fɛ i ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma n'o ye alisilamɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma lamɛnnibaga jɛkulu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma donc ka ladilikan kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛsin furu ma cogoya min na furu yɛrɛ a bɛ se ka nafa jumɛn de se an ma diɲɛ so sigi na ale ni alikiyama jɔ don walasa maaw ka se ka boli k'u kun kan. Alhamdulillah. Ladilikan min bɛ n bolo ka se labɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma jeune fara maakɔrɔba kan kosɛbɛ denmisɛnnin t'a la mɔgɔkɔrɔba ko t'a la an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen an ka ala ka sira in bato i y'a faamu furu ye kɔrɔlen ye ni furu kɛla a bɛ alakira nisɔndiya lahara alakira yɛrɛ y'o fɔ a ko a manto ma ko a ye furu kɛ k'a caya n'o kɛra ne alakira fana bɛ waso lahara jɔ don jama cɛla k'a fɔ ne mantonw ka ca i y'a mɛn mɛ ko caman bɛ ka kɛ bi a ko ka ca dɛ a ko ka ca furu caman bɛ yen bi a bɛ siri kɔnɔ kan a dɔw yɛrɛ a bɛ siri den kelen den fila kan nin man ɲi nin man ɲi n'a y'a kɛ ka ban ala bɛ barika sama ka bɔ a furu la i y'a faamu a ye furu a ye denw furu wa a ye kɔn ka denw don furu la ni denw ɲinina a y'o di a kana den jɛ mɔgɔ la ko fɛn t'a ye bi fantan o ye sini fɛntigi ye wa bi faama don dɔ fana u bɛ se ka kɛ dɛsɛbaatɔ ye maa tɛ to bolo kelen kan ala yɛrɛ y'an ladi n'o de a ko fa inama ali usri yusra inama ali usri yusra nɔgɔya ani gɛlɛya olu ye ɲɔgɔn taama yɔrɔ de i y'a faamu n'i bɛ nɔgɔya la don min a bila i kunna n'i ye yɛlɛma wɛrɛ dɔrɔn i bɛna don gɛlɛya de la wa n'i bɛ gɛlɛya fana na a bila i kunna i tɛna t'o la guda ye i y'a faamu donc maa t'i dakantɔ ye komi ala n bɛ ladilikan fitinin min fɔ Banikɔ Musa n ka ladilikan fitinin denmisɛnninya hakili la o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna jeune t'a la mɔgɔkɔrɔba t'a la silamɛw yɛrɛ dama aw bɛɛ de ye kelen ye a kana foyi gɛlɛya ɲɔgɔn bolo furuko ta fan fɛ a ye bɛn a la i den di mɔgɔ ma i ka ala minɛ maa o maa y'i den di ala kama a kana se k'i sara wari la mɛ a bɛ den min sɔrɔ o bɛ kɛ den barikama ye bilahi o fana b'i dɔn don dɔ n'a m'a dɔn i ɲɛnama ye i salen kɔfɛ a bɛ saraka bɔ hinɛ bɛ s'i ma mɛ o t'i sɔrɔ ten f'a ka hinɛ ɲɔgɔn na sisan i y'a mɛn maa min ye ko to bi ala kama sini o de b'a tɔnɔ donc o ladilikan fitinin de bɛ n fɛ ka fɔ jeunesse ani an ka maakɔrɔw ɲɛna. Aliman Banikɔ Musa an bɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn dan tɛ foli min na an bɛ segin ma ka na ni waati in na i da tunna yɔrɔ dɔ la a yɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ fɛ i ka a walawala donc ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma n'o ye denmansaw ye i b'a ye bi bi in na caman fantan caman découragera furu la ka sababu fɔ o ye u mana bɔ maa dɔ den nɔfɛ sisan donc u b'a ɲininka ministre de don wa walima a bɛ mun baara sugu de kɛ donc o gɛlɛya caman o de bɛ maaw kan alisilamɛw kan donc o ye caman décourager furuko la bi ladilikan ka ɲɛsin o denmansa sugu ninnu ma u ka segin u kɔ joona donc nin ye maa caman de décourager furu la an bɛ don min na ko bi an bɛ segin ma ka na nin waati in na. Alhamdulillah bon a ye caman décourager bari a kow n'a cogoya de kosɛbɛ i y'a faamu ladilikan min n'i y'a fɔ fɔlɔ n bɛ segin o dɔrɔn de kan denmansaw kana gɛlɛya kɛ dɛ wala maa b'i bi dɔn i t'i sini dɔn ka hinɛ ɲɔgɔn na a ye hinɛ ɲɔgɔn na n'i y'a ye maa nana e den nɔfɛ k'a bɛ fɛ k'a furu i danbe diyara ye n'i y'a ye a nana i den nɔfɛ a ka yɔrɔ diyara ye wa aw cogoya diyara ye o kama a nana i den furu furu ye fɛn min ye si kuntala de don wa furu tɔnɔ a bɛɛ tɛ dun don kelen i y'a faamu furu tɔnɔ bɛɛ tɛ dun don kelen dɛ donc u ka ɲɔgɔn lamɛn u ka hinɛ ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn makara u ka ɲɔgɔn karama n'o kɛra ala subhanahu wa taala a bɛ barika don denw na denw b'u nafa i ɲɛ bɛ maa caman la bi u bɛ den wolo bilahi a cɛkɔrɔba wala a musokɔrɔba a caman de filɛ sirada la mɛ e bolo denw t'u bolo wa den kamalenkɔrɔw den musokɔrɔbaw a caman b'u bolo mɛ u bɛ tila ka laban sirada la saraka dɛsɛ la foyi tɛ o barika ko de don i y'a mɛn n'i ye ko dɔ to ala ye bi se dɔ b'i ye bi k'a to ala ye wala ye sini dɛsɛ kuma ala bɛ t'o bɔ ka jɔ i ye ala ti maa ta dun dɛ i y'a mɛn donc u k'u miiri o yɔrɔ in na dɔrɔn u ka nɔgɔya kɛ u ka furukow nɔgɔya u ka furukow nɔgɔya n'o kɛra sisan dɔ bɛ bɔ gɛlɛya in na sinon ko caman bɛ an fɛ yan mali kɔnɔ bi nin n'an danbe ti taa dɛ wala ko caman bɛ ka kɛ bi nin n'an danbe ti taa i yɛrɛ bɛ kuma dɔw mɛn fɔlɔ n'i kun ye nin kuma mɛn a kun ma ɲi dɛ i bɛ tile 3 kɛ de i bɛ hami na a ko ninnu bolo mɛ bi i b'o ye sisan seconde 5 dɔrɔn o y'a bannen diɲɛ bɛ ka teliya wa diɲɛ bɛ ka kunda min kan a taacogo man ɲi donc an bɛ min fɔ denmansaw ɲɛna u k'a lajɛ halisa aw mansa ninnu aw de ta ye denw ye bari alakira yɛrɛ ko ten
ako denmansa surtout kɛrɛnkɛrɛnyama dutigiw aw bɛɛ lajɛlen bɛ komi bagangɛnden wa bɛɛ bɛ taa ɲininka aw ka mara cogoya la n'i y'u jɛn cɛw la n'u ye cɛnni min kɛ so kɔnɔ lahara jɔn don e bɛ ɲininka ala dɛ i y'a faamu ala kira ko ten kullukum ra'aykum wa kullukum mas'ulun an ra'ayatihi o tɛ dɔwɛrɛ ye o aw bɛɛ b'a fɔ bagangɛnden a kelen si tɛ yen k'aw sen bɛ siratu tigɛ fɔ ala ka t'i jɔ k'i fɛsɛfɛsɛ i ka mara cogoya la yala e den o t'i ka mara kɔnɔ ala kira kɛlen don ka layidu min ta k'a fɔ ni maa min sera ka denmuso saba k'a ladon fo ka taa se furu ma a si ma deli ka cɛ dɔn a ko alijinɛso dɔ layidu talen n'u ye nin bɛɛ kun ye mun ye walasa an k'an cɛsiri a bɛɛ kun ye mun ye an ka ko dɔ éviter an kana bi sitanɛ ka jan kɔnɔ ti sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o f'an ka nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn ma surtout an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye a ko ka ca Mali ko ka ca an tɛ fɛntigi ye dɛ mais an b'an danbe fɛ kosɛbɛ wa an b'an ka hɔrɔnya fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan donc an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn ye surtout furu ta fan fɛ n'o kɛra manamana ko caman bɛ yen bi a bɛ ka kɛ an bɛ kisi ka bɔ a ma wa dutigi bɛɛ lajɛlen fana k'i janto i ka du la dutigi bɛɛ k'i janto i ka du la kana to e ka du ka kɛ komi batɛmɛsira o man ɲi o t'i danbe cogoya ye du kan ka karama de wa ko dɔw kan ka sigi du kɔnɔ sariya dɔw kan ka sigi du kɔnɔ o sariya kan ka bonya de maa si ma k'o kɔ la sago i komi mɔgɔw ka sufɛ bɔli denmisɛnninw bɛ bɔ sufɛ u bɛ taa yala waati min ka d'u ye u bɛ na don waati min ka d'u ye ne ni ma dabila dɔrɔn danbe tɛ se ka kɔlɔsi i y'a faamu fɔ denmansaw k'u hakili to nin yɔrɔ ninnu na n'u y'u hakili to nin yɔrɔ ninnu na walahi anw denmisɛnnin ninnu an bɛna kalan wa an bɛna k'u sago fana ye ala k'an k'u sago. Alimam Baniko Musa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na furu kunkan kɔrɔfɔ la an bɛ ka faamuyaw caman sɔrɔ a la an bɛ lamɛnbagaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na k'a ɲini u fɛ ni ladilikan sanuma ninnu u k'u ta ba la u k'u ta ni ka baara kɛ n'a ye Alimam Baniko Musa an bɛ segin ma ka na nin waati in na an bɛ fɛ i ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma n'o ye lamɛnbaga jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen i b'a ye furusa a bɛ ka caya donc ladilikan kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi kɔ olu baara min bɛ ka kɛ olu ka se ka dabila i b'a ye furu dɔw bɛ siri bi sini walima sinikɛnɛ u bɛ ɲɔgɔn wele tribunal ni justice la donc ladilikan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o baara min bɛ ka kɛ an ka dabila joona ladilikan min bɛ n bolo ka se olu ma furu tɛ dɔwɛrɛ furu ye ɲɔgɔnna ye de kosɛbɛ i y'a faamu i ni min ka kan o furu quoi kosɛbɛ i y'a mɛn wala bamananw bɛ kuma min fɔ ko tori bɛ nɔ a bɛrɛmaji de la ne taara muso dɔ furu muso min yɛrɛ ka parfum ni a ka portefeuille kɔnɔfɛnw o dama sɔngɔ a n'a ka fini sɔngɔ o t'e bolo mais i taara o jagoya ɲini k'i b'o furu ni furu sirila jumasi a bɛ san tɛnɛ i y'a faamu furu ye ɲɔgɔnna ye de ni ma ɲa i bɛ furu kɛ a k'i ɲɔgɔnna fana ye ala ye sɔrɔni min d'e ma bɛrɛ tɛ i bɛ taa du dɔw fana lajɛ donc i bɛ ɲɔgɔnna ye o ye man go quoi n'i y'o ye dɔrɔn i b'o dɔn i y'a faamu mais fantan n'i taara i bala waritigi muso la k'i b'a furu n'i y'a furu n'i m'a sago kɛ furu tɛ ɲa dɛ bari diɲɛ laban yɛrɛ la furu caman bɛ yen bi a bɛ kɛ nata de kan i y'a faamu cɛw bɛ musow nɛgɛ n'i ko musow bɛ cɛw nɛgɛ cogo di u bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ko gindo mana taa dɔn sisan u bɛ sɔrɔ ka bɔ ni ɲɔgɔn ye o tun tɛ furu danbe kɔrɔ ye dɛ foyi t'an éviter ka bɔ o ma fo an ka segin ɲɔgɔnna ma maa y'i ɲɔgɔnna de i y'a faamu bɛɛ y'i catégorie de ye i ye catégorie min ye i b'o ɲini i b'o furu wala diɲɛ tɛ o sugu so ye quoi maa dɔw tɛmɛna yan san 1000 ni kɔ u y'o de balo dugukolo in sanfɛ mais a bɛɛ labanna fɛn min ma o ye saya de donc anw dun mana caya san 200 ni dɔɔni i tɛ tɛmɛ o kan wala donc an k'a lajɛ o tanni in kɔnɔna na i y'i ɲɔgɔnna dɔ ye dɔrɔn i b'i ɲɔgɔnna dɔ furu i k'i dabɔ kuma caman na quoi sinon i bɛ ka boli jɛman ni fɛngɛ minnu nɔfɛ ne y'a furu kelen ta tɛ o wa n'i y'a furu fana n'i ma jan kɛ waritigi dɔ bɛna a bɔsi la bari n'a ma kan o kama furu ye ɲɔgɔnna ye de ladilikan min bɛ n fɛ ka f'u ye dɔrɔn bɛɛ lajɛlen k'i ɲɔgɔnna furu n'o kɛra sisan dɔ bɛ bɔ furusaba ni kuma camanba in na quoi furu kɔni kuma dan tɛ dɛ wala furu bɛ sisi de sisi a caman bɛ ten sisi de bɛ bɔ tasuma tɛ mɛnɛ fiyewu furu kuma dan tɛ mais min bɛ ka fɔ nin ye tan n'o ye ɲɔgɔnna ko in ye ni bɛɛ ye ɲɔgɔnna ɲini walahi furu ko a caman bɛ nɔgɔya wa den barikamaw caman bɛ sɔrɔ bari furu o furu a kuma cayara a bɛ denw barika fɔ kosɛbɛ a bɛ dɔ bɔ denw barika la an b'a ɲini ala fɛ a lamɛnni kilo ɲuman ala k'o d'an ma amin Alimam Baniko Musa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na nɛgɛw karafe i bɛ fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ an ka segin joona ka na kumaso kɔnɔ tan kɛ ka ɲɛsin lamɛnbagaw ma n'o ye lamɛnbaga jɛkulu kelenna bɛɛ lajɛlen denmansaw ma jamana ɲɛmɔgɔw ma
donc an ka furu ta bala an kana furu kɛ bolo tɔfɔ kɔfɛ fɛn ye donc i n'a fɔ i da sera fɔlɔfɔlɔ la furu ani an ka bibina furu donc ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an ka segin kɔrɔlenw ma. ladilikan min bɛ n bolo ka ɲɛfɔ o de ye c'est à dire ko ninnu bɛɛ ye nata de ye kosɛbɛ n'i y'a ye an bɛ ala bato an natalen don fɛn dɔ la i y'a faamu o dɔw fana bɛ fɛn wɛrɛ bato min tɛ ala ye a bɛɛ bɛ kɛ nata de kama n'i bɛ fɛ ka den barikama sɔrɔ i bɛ furu kɛ i y'a mɛn wala o kɔrɔ tɛ ni den min sɔrɔla k'a sɔrɔ furu tɛ ko barika tɛ don a la dɛ bari o den ma foyi kɛ o a ma foyi kɛ mɔgɔ la wa a ma foyi kɛ ala la i y'a faamu mais mansa fila wala kɔlɔlɔ b'olu de da la donc an ka furu kɛ an ka furu kɛ an ka dɔ bɔ ko ninnu caman na bari faamaya t'a la fantanya t'a la i ka ko ɲɛ tɛ sɔrɔ k'i to jɛnɛya la fiyewu fo ka dugukolo meleke i t'i ka ko ɲɛ sɔrɔ wa maa si tɛ yen k'i ka bonya bɛ laban k'i to jɛnɛya kan maa o maa ye jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen hali n'a y'a sɔrɔ i ye faama de ye mɔgɔw k'u sigi k'i laban filɛ ban i bɛ sa don min a b'a sɔrɔ i bɛ ɲini ka wari deli maaw la i y'a faamu o y'a kɔlɔlɔ belebeleba dɔ ye donc an ka ninnu bɛɛ to yen an ka ɲɛsin fɛn jumɛn ma ala ye min dara an ye muso ta kelen fila saba naani muso ta fɔ siyɛn fɔ naani se mana k'i ye cogo cogo n'i y'a ta ka se naani ma o naani kɔni kan k'i wasa donc u ka furu kɛ u ka dɔ bɔ ko ninnu caman na n'o kɛra kɔlɔlɔ min yɛrɛ filɛ an ka jamana dara nin ye ala b'an ta ka bɔ o la i y'a faamu fɛn damadɔ b'an ka jamana in kɔnɔ a belebeleba dɔ ye nin ye dɛ furuko dɛsɛ ani awa tulonkɛ caya jamana kɔnɔ a bɛ na ni ko caman ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ adamadenya yɛrɛ taabolo la ala ko ka bɔ yen fiyewu adamadenya taabolo la a bɛ min tiɲɛ jɔn ye a ka bon kosɛbɛ i y'a faamu jango ala ko bɛ fɛn min na jurumu b'a la wa jurumu dun dɔw bɛ yen n'a cayara adamaden kan i bɛ fin ka taa de i b'a ye nɔrɔ bɛ bɔ i la pewu donc an ka furu kɛ an ka ko ninnu jateminɛ an ka furu kɛ an ka denmusow furu an ka denkɛw su ka kɛ furu kan u ka dɔ bɔ yaalaba ni ko ninnu caman na n'o kɛra an ka laɲini caman bɛ yen ala b'an sabati an bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ an yɛrɛ bolo a n'an sen ka baara kɛlen a caman y'o di i y'a faamu wala donc ne bɛ ladilikan min fɔ ka di jeunesse ma ka di an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw ma u ka ko in lajɛ halisa ko in ye danbe ko de ye jamana danbe ka fara a ka dugu danbe kan ka fara du danbe kan bɛɛ lajɛlen k'i ta tanga o tɛ tanga dɛ fo a ka don furu de la a ka furu kɛ a ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen to yen tulonkɛ ninnu ni fɛn ninnu nin si tɛ laban i y'a faamu wa i ni muso o muso ye tulonkɛ kɛ yanni diɲɛ wuli cɛ o t'e bonya fo ka dugukolo meleke bari a t'i dɔn maaba ye a tɛ e yɛrɛ dɔn maa valeur ye i y'a faamu mais n'i y'i danbe tanga i b'a ye walimuso wɛrɛw u bɛ n'i bonya k'a sɔrɔ u t'i dɔn ye i y'a faamu wala donc an k'an danbe kɔlɔsi an ka ala ka kumakan in lamɛn an ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra ala b'an bilasira Alimamu Banibɔ Musa an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na an bɛ fɛ dakurunya laban waati ale kɔni a sera kuncɛyɔrɔ ma ka ban donc an bɛ fɛ dakurunya laban i ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma furu kunkan kɔrɔfɔ la n bɛ fɛ dakurunya laban jumɛn de b'i bolo furu kunkan kɔrɔfɔ la ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fan bɛɛ dakurunya laban min bɛ n bolo yanni n ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ foli kɛ aw yɛrɛ la a ka arajo n'o ye Miracle FM ye k'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'a jidi ala k'aw bolo mɛn a ka baara ala k'aw nafa n'a ye ciba kanu kama sɔli ala rasul o kɔfɛ an bɛ foli kɛ an lamɛnbagaw ye minnu ye kuma in lamɛn n'u taara baara kɛ n'a ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don a la bari tulonkɛ ye fɛn min ye a bɛ mɔgɔ mago sa tulonkɛkɛlaba bɛɛ a si ka sigara tɛ nɔgɔya i y'a faamu c'est à dire kɔlɔlɔ caman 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 de b'a la minnu ka ca quoi wala i b'a ye u ka sigara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ wa muso tulonkɛlaba ala k'an kisi ka bɔ a ma muso tulonkɛlaba hali n'a ye miliyari de sɔrɔ a bɛ sa tuma min ala bɛna bana don a la ala bɛna bana bin a kan a ka miliyari in bɛɛ lajɛlen bɛ taa bana in da fɛ i y'a faamu nin bɛɛ fɔ kun ye mun ye k'u yɔrɔ ma janya ka bɔ tulonkɛ la k'u ɲɛsin ala ko ma u ka furu ɲini u k'a lajɛ u ka se ka furu kana ban ka furu cɛ ma ko fɛn t'a kun dɛ ka n'o kɛ wala bi fantan o ye sini fɛntigi ye quoi bon cɛ caman fana bɛ yen defo b'olu la dɛ wala cɛ caman bɛ yen fo nin ka fɔ olu fana ye bari e ni muso caman ye i ni muso dɔ ye gɛlɛya kɛ bi i y'a furu gɛlɛya kan a sɔnna k'a sigi ka gɛlɛya ko e nana fɛn sɔrɔ n'e taara muso wɛrɛ ta ka tila ka muso fɔlɔ k'i fa den i ma tilen dɛ
wala ala dungo ma tlelen o de be do ale ka aljina ko ni jingene sira ala fe lahara a ma no de ala kan kishi ka donc be ladile kam fo an fala kawye ba la je al safana ka tli wala munu ye muso ta ka damine fla ka yele saba nani jija e ka tlo ni nyonso ala be ma tlelen ka dugo mine du caman be bi ba ye cɛ muso naani b'a bolo mais kuma dɔw gɛlɛya dan dɔ wɛrɛ tɛ i tile man wala tileli dɔrɔn de don n'i tile u ni ɲɔgɔn cɛ wallahi ala tɛ sɔn e ka lebu muso naani si tɛ yen min b'a dɔn ko bi ko fantanya bɛ la ala tɛ sɔn ka kɛ mais n'i m'i tile dɔrɔn ala b'i lebu y'a faamu wala ladilikan bɛ n bolo ka se diɲɛ bɛɛ ma ani n ka kuma laban an ka ɲɔgɔn minɛ an ka baara kɛ wa an ka ɲɔgɔn bonya fana an ka hinɛ ɲɔgɔn na Mali ye jamana min ye a ka gɛlɛn dɔɔni mais an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'an hinɛna ɲɔgɔn na e bɛ hinɛ dɔ la bi sini e bɛ dɛsɛ i bɛ taa sɔrɔ setigi fana bɛ hinɛ i la donc an bɛ ni tulo ɲuman ala k'o d'an ma ala k'an nafa n'a ye ciba kanu kama sɔli ala rasuli Alimam Baniko Musa Amadu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na dakurunya laban dugawu don ka ɲɛsin jamana ma ani jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fan bɛɛ. An b'a ɲini ala fɛ an faso in ala k'a suma. Minnu bɛ kɔfɛ n'o ye malidenw ye u taara ɲinini kɛ kɔfɛ u taara kun min ɲini an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya ala ka hɛrɛ k'u ye ala k'u kɔlɔsi ala k'u lakana ala ka se d'u ma u fana ka segin ka na jamana in jɔ ala ka se d'u ma u kana segin ka na jamana in jɔ u fa n'u ba minnu b'u kɔfɛ ala ka hɛrɛ k'u ye u ka n'u bɔ dingɛ kɔnɔ ala k'o kɛ ciba kanu kama sɔli ala rasuli an ka jamana in ala k'a suma mali kɔnɔ mali kɔ kan an ka jamanaden bɛ fan o fan yarabi n b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛn malidenw ka bɛn dɛ an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamakulu jɛlen o de bɛ min fɔ n'an ma bɛn i jɔlen don jamakuluni dɔ la olu bɛnna ka na tɛgɛ d'an kan ka taa n'a ye dɛ mais ni an bɛnna foyi tɛ s'an na wala n'an bɛnna hali ni fɛn minnu bɛ yen n'u ka ca n'a ye n'an bɛnna u tɛ se ka dan kan donc an ka bɛn an ka ɲɔgɔn lamɛn kɔmaw ka ɲɛmaaw lamɛn ɲɛmaaw yɛrɛ ka kɔmaw lamɛn kɔmaw ka ɲɛmaaw bonya ɲɛmaaw fana ka kɔmaw bonya bɛɛ ka ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn ka sira kan n'o kɛra ala subhanahu wa taala b'an dɛmɛ b'a ɲini ala fɛ jamana in ala k'a bɔ dingɛ halisa ala k'a kɔrɔta ala k'o kɛ ciba kanu kama sɔli ala rasuli Alimam Baniko Musa Amadu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na an ka bi maa weleli ale tun ye Baniko Musa Amadu Sidibe ka bɔ Mutugu la n'i ko Baniko Musa Amadu maa dogolen tɛ radio Miracle antenne sanfɛ karamɔgɔ don fɛn min ye an ka sekoba ye a Sheikh Baniko Musa Amadu Sidibe an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ la o denkɛ fɔlɔ don donc an ye wele bila ale de ma bi a ye walawalali caman de kɛ furu kunkanko la an b'a ɲini lamɛnibagaw fɛ an k'a ta ni ka baara kɛ n'a ye Baniko Musa Amadu an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na an y'a jigiya faamaw caman sɔrɔ a la wa nin bɛɛ bɛna ta ni ka baara kɛ n'a ye ni masa ka jɛ nɛgɛw karafe ale kun banbalen don Seydou Bari bolo kuma galama o denkɛ a n'a ka kalanden Aluseni Sisoko aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ